أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بعد تبشر في الله جبه أم بوفوك ولي مندو كدلالة في على كهنا ناك كشيا ناك بركة على كوجدين أو كلنا بلا جلنكا مربابو دراكا ويه مصر كورا دسرو مي نا دايلني بارا بلا جلن كرا سام بافلانتان ولون بلا سونغالو كونو مصرين دمه أنا جولي مساقا بلا جلن بورا أم بالما كفه شكنا كوريشي الدايلني كتبا فولو يويل بلا أنكرا مغاما الحاج عبد الله آدم تراولي نامببا فو جيغا فو باري علينا نا كتبا بلا بلا كأني أنجا جيكا مصر ويل لاجي ننغا سركا أني مادا كتبا ينفه الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة من أشرف الأيام، نحمده سبحانه على نعمة الإسلام ونشكره في شدة والرخاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعلموا أن يوم الجمعة يوم مبارك، يوم جعله الله من أشرف الأيام، وجعله عيد الأسبوع لأهل الإسلام يجتمعون فيه للعبادة، كما جعل يوم السبت عيدا لليهود، وجعل يوم الأحد عيدا للنصارى يتفرغون فيه للعبادة. يوم فضله الله على سائر الأيام كما فضل الشمس على سائر النجوم. يوم فيه خلق آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، وفيه تقوم الساعة. يوم فيه ساعة لا يوافقها مسلم يسأل الله خيرا إلا أعطاه الله إياه. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال صبيحة يوم الجمعة قبل صلاة الغداة: أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، جنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سلامو أني خطبة من كلام عربكانا أمنا سووكا بمنكانا. أني خطبة دمنة كتنون سجي تنون تجيما نوي مسات على الله تعالى يربكون تنون فلو ككون دم فهم كتنونية. الله كو أيرمكو الحمد لله رب العالمين. ogofe danfa ngo sanga fuko alhamdulillah ani masayin tanu ka fuka barkada ale de juma donke do na korota lenyi ame ala fuka ala barkada islamiya nemaka sabuka da kan Allah tele mawo makanda ki ibla islamiya sira kan bi ko bara inke eki bulo fla korota ko ala fm bela jelen dima sabuka da ka o de nema ko dai ni fembe bi bulo ni islamiya ti bulo fu de bi bulo anya ala fuka ala barkada soro konnana afoko ala ni ce koli yere konnana afoko ala ni ce ibali de fu here ani here tana sabuka daga ala e femindi o ya tai ne won minen kono ati ko kono
e be wuli k'i b'a ɲɛɲini i tɛna ɲɛ sɔrɔ i diɲɛ bɛ tiɲɛ i lahara bɛ tiɲɛ a'udhu billahi ala k'an kisi o ma an seerela k'a fɔ ala maa si tɛ fo ale ye a ye siran ala ɲɛ ala ye siran hakika la a kana sɔn fiyewu saya ka aw sɔrɔ fo k'a sɔrɔ aw silamɛyalen don maana fo k'a sɔrɔ aw y'aw yɛrɛ di ala ma ala y'an fa adama dan ka bɛn jumadon ma an fa adama a bɛ don arijinɛ kɔnɔ don min na a donna ka bɛn jumadon ma a bɛ bɔ arijinɛ kɔnɔ don min na a bɔra ka bɛn jumadon ma wa alikiyama sanga fana bɛ jɔ ka bɛn jumadon ma a kanuna jumadon an ka duwawu caya jumadon an ka zikiriw caya juma tile bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a daminɛ fajiri kɛnɛ bɔli la fo ka taa se ayiwa tile binni ma an ye fɛn min fɔ kutuba fɔlɔ la o kɛra o ye o de la a bɛ fɔ ko sariya jumɛn bɛ yen a wajibiyara sariyatigi kan nka mɔgɔw yɛrɛ y'a kɛ ka kɔ sariyatigi ɲɛ o de ye juma seli ye juma faridara alakira ka Maka nka gɛrɛntɛ tun bɛ silamɛw ka yen nɔ u degunnen don fanga t'u la u ma se ka juma seli yen nɔ maa minnu bɛ Madina olu ye juma seli ka kɔ alakira ɲɛ sallallahu alaihi wasallam tumana min na alakira fana n'a bɔra Maka ka taa Madina n'o ye hijira ye a selen kɔfɛ Madina a ye juma seli ni silamɛw ye silamɛ mɔgɔ 100 o de la ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko maa minnu ko la ilaha illallah muhammadur rasulullahi juma don n'a seli wulila a ye teliya a ka taa juma seli ma a ye teliya ka taa ala kosuma ma o ala kosuma tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye juma seli ye ni juma seli waati sera i bolo mana kɛ fɛn o fɛn na o bila i ka taa juma seli o de bɛ barika don i ka kow la o de bɛ barika don i fɛ kow la a ko o de hɛrɛ b'a aw ma n'a y'a sɔrɔ aw b'a dɔn ko ni juma saba ye maa min dan juma kelen tɛmɛna ka 2 tɛmɛ ka 3 tɛmɛ e ma taa juma seli darura foyi t'i la bana t'i la foyi t'i la fo salibagatɔya yɛrɛ kama a ko olu de ye mɔgɔw ye Alahu Tala ye maa minnu dusukun datugu funu tigilamɔgɔ tubira k'a dabila ko jaa juma selibaliya k'a maɲi n'u seginna u kɔ o tuma na u tun ye juguman min kɛ ala b'o falen k'o kɛ ɲuman ye ko ala tɔgɔ ko yafa masa ko ala tɔgɔ ko hinɛ masa an b'a ɲini yafa masa fɛ a ka hinɛ n'a ka yafa an ma an ye fɛn min fɔ kutuba 2nan na o kɛra o ye an ye kutuba an y'a kuncɛ ni mun ye an ko alisilamɛw muminu ala ka jɔnw nɛɛma ɲini ani kisi ɲini a y'o ɲɛsin mɔgɔ ma Alahu Tala yɛrɛ ye aw yamaru k'a k'o kɛ maa min kan ne o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam ala ko anw ma kuranɛ kɔnɔ k'an ka seli ala ma fɔ k'ale bɛ seli ala ma fɔ k'a ka mɛlɛkɛw bɛ seli ala ko anw ma kuranɛ kɔnɔ k'an ka sun ala ma fɔ k'ale bɛ sun ala ma fɔ k'a ka mɛlɛkɛw bɛ sun ala ko an ma k'an ka jaga bɔ ala ma fɔ ale bɛ jaga bɔ ala ma fɔ k'ale ka mɛlɛkɛw bɛ jaga bɔ ala ko anw ma kuranɛ kɔnɔ k'an ka hiji ala ma fɔ k'a bɛ hiji ala ma fɔ k'a ka mɛlɛkɛw bɛ hiji nka ala ye baara kelen fɔ ko ale ala b'o kɛ ko mɛlɛkɛw b'o kɛ ko maaw ma ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko bɛɛ lajɛlen k'o kɛ o ye baara jumɛn ye o de ye kira masɔli ye o de la ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min sɔlila ale muhammadu ka siɲɛ kelen k'a fɔ dɔrɔn allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim ko ala na kɛ mɛlɛkɛw bɛ sɔli ka siɲɛ 10 jɔnni bɛ ala kɛ mɛlɛkɛw jate dɔn ko ni maa min sɔlila ale muhammadu ka siɲɛ 10 ko ala na kɛ mɛlɛkɛw bɛ sɔli ka siɲɛ 100 ko ni maa min sɔlila ale muhammadu ka siɲɛ 100 ko ala na kɛ mɛlɛkɛw bɛ sɔli ka siɲɛ 1000 ko ni maa min sɔlila ale muhammadu ka siɲɛ 1000 ko kiyama jɔ don k'i bɛ don ale ka sunnadɔn kɔnɔna la la ilaha illallah muhammadur rasulullah an b'a ɲini ala fɛ an bɛ kaloba min na n'o ye sunkalo ye ala ka an don kira ka sunnadɔn na k'a ɲini ala fɛ a ye kuranɛ jigin maa min kan n'o ye muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam ala k'an don kira ka sunnadɔn na an ye fɛn min fɔ kutuba 2nan na o de kɛra o ye maa bɛ duwawu kɛ maa min fana kɛra sababu ye ka misiri in jɔ n'o ye Sɛkinɛ Kureshi an bɛ duwawu k'a ye sini kɛnɛ ala ko d'an ma a bɛ fɔ nin baara sugu de ma ko sadakatul jariya hali i salen kɔfɛ i bɛ nin baraji sɔrɔ kaburu kɔnɔna la ala ka ɲɔgɔnnaw ala k'a caya ala ka ɲɔgɔnnaw ala k'a caya an ye fɛn min fɔ kutuba 2nan na o de kɛra o ye an bɛ duwawu kɛ Mali jamana ala ka basigi don a kɔnɔ Mali jamana ala ka basigi don a kɔnɔ Mali kɔrɔn tilebi bani ni baba ala ka basigi don a kɔnɔ an bɛ duwawu kɛ an ka banabaatɔw ye minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ ala k'o ɲuman jigin so minnu bɛ sow kɔnɔ ala k'o ɲuman bɔ minnu bɛ sɛnsɛn na n'u ta ye ala ka lafiya di an n'u ma an bɛ duwawu kɛ an ka silamɛ furuw ye ala ka hinɛ u na ala ka yafa n'u ma o y'an ka kiti min na ala ka nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛmi ma ala ka nɔgɔya diɲɛ malo ani lahara malo ala ka alisilamɛ bɛɛ kisi a ma ala ka limana d'an bɛɛ lajɛlen ma ala ka n ka jumaw caya wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allahu akbar Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim
فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم falhamdulillah nin tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ den seyid sharif ahmad tijani haidara ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye foliw kɛ ni ka ka duwawu dɔw kɛ an bɛ ala fo ka ala barikada ka kisi ni nɛɛma ɲini ala fɛ k'o kɛ kira sanuma kan n'o ye kira muhamad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ani kira somɔgɔ sanamaw ani mɔgɔ ɲuman minnu farandaw kan ni ɲumankɛ ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma ya rabbi ala ka an bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔnna ala ka n'an hamdu dilan ala k'an sago d'an ma laban ɲuman bɛ ala bolo ya rabbi ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye ni ala kira hɔrɔma ye sɔrɔda muhamadu ali alhamdulillah bi an bɛ waati ba la ka fɛ donba fɛnɛ ma ni o de ye imam ba bɔra ka min lase an ma ni o de ye baara ye a ka laseli la sa a ye juma samantiya caman fɔ n'an bɛ juma na ka bɛn kaloba fɛnɛ ma ni o de ye kuranɛ jigin kalo ye n'o ye sunkalo ye o kɔrɔ an bɛ waati ba fila la ɲɔgɔn fɛ bi ka bɛn an balimakɛ ala ka diinɛ sira kan n'o de ye kuresi ye a ye yan jɔ ala kama ka jɔ silamɛw ye k'a kɛ juma ye bi an filɛ o dayɛlɛli kɛnɛ de kan nin ye fusamantiyaba dɔ ye kiramadul mustafa ka hadisa jɛlen don man bana masjidan lillah bana allahu lahu beitan fil janna mɔgɔ min mana misiri jɔ ala kama mɔgɔw ka seliyɔrɔ sɔrɔ ko alahu ta'ala bɛ a ɲɔgɔn so jɔ i yɛrɛ ye i ka alijinɛ kɔnɔ kɔrɔ an bɛ kɛnɛba ka bi kɔrɔ nin ye fusamantiya kɛnɛ dɔ ye an nana ɲɔgɔn sɔrɔ min kan fusamantiya caman b'a la imam bɔra k'o de fɔ a ka khutba kɔnɔ sabu misiri yɛrɛ bɛ an su ka kɛ min kan a ye a daminɛ ni o de ye ya ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun aw minnu dara ala la ko an ka sira ala ɲɛ ala ye siran ye jɛlen na sabu ala mɔgɔw bɛ o cɛw de la misiri kɔnɔ minnu bɛ sɔn ka ko k'ale ala ye minnu bɛ sɔn ka to ale ala kama sabu ala y'o de fɔ innama ya'muru masajid allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salat wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin kuranɛ ko ten ko cɛ minnu ka kan n'ale ka misiri matarafali ye misiri donni ye k'o ti mɔgɔ wɛrɛ la fo minnu dara ale ala la ala danaya tiɲɛ jɛlen na ka da la ko lahara yi don ye k'a bɛ se saka kunu bɛ yen ko olu de ka kan ni misiri matarafali ye ka kɛ seli jɔbaw ye ka kɛ bɔka dibagaw ye ala ma et puis u ma sira foyi ɲɛ o kɔfɛ fo n'a kɛra ala ye ala ko a dɔ la olu de kandaba ye ale ala bolo k'o bila sira ɲuman kan o la an bɛ a dɔn k'a fɔ misiri a joli gansan tɛ ko minnu b'a matarafa olu sabatili imam bɔra ka o de fɔ ka khutba la sabati kan ka kɛ min kan ni o de ye ala ɲɛsiran yɛrɛ bi ala k'o sabati an bɛɛ la ala k'o sabati an bɛɛ la an ka an balimakɛ ani
a tɔgɔ ye di min ye misiri jɔ n'o ye Kureshi ye ka fara jɛɲɔgɔnw bɛɛ kan a m'a ɲini u y'a bɔ nafolo min na yarabi Ala kan'a ban Ala k'a bila u ka mizani na ni alakira hɔrɔma ye sallallahu Muhammad wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اهدنا إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من الصديقين والشهداء وحسن إليك رفيقا ربنا أكرم لنا نورنا وعيدا منك وارزقنا وأنت خير الراحمين ربنا اقض حوائجنا وفرج همومنا واكشف همومنا فرجا عاجلا برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله وملائكته عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والقاتم لما سبق الناصر لحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزل الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتوفق لنا ابواب الشر والبلاء يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. بدو نتو يعني مربابو درا شغنا قريشي عليه مصر بلبل من جوي نكا دي الاسلامي وما وبسكا كي باتو كي روي چوغمي ودايلن كنه انتو مي وسانفه كدلالا في مصرين كا كي اسلامي وكا كليا مصري مصري دبورا في من كما نو اسلامي وكا نيغون كومبي انو كا نيغون فامو انو كا كليا يرا يرو الله كي مصرين فراو مصري وكا جولي مسكا بورا شكنا قريشي رمينكو الصرابي على بولو الله كي هركاني اي امي اوفو كا ولي ماندو كانيما دالولا كدلالا في ني نيغونا چاما الله كي امبي اوما امي او بلاني رولا وشكرا لكم في امان الله.